Jɛkulu bɛ an fɛ Mali la n'a bɛ fɔ a ma association sigida lakana olu kɔni y'u ka wulikajɔ sabanan kɛ yaasa mun kɔni ye G5 Sahel jɛkulu ye a dagayɔrɔ kana kɛ Badalabugu ye. An ka tunkarakɛw ka jɛkulu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Conseil supérieur de la diaspora malienne olu kɔni tagara bɔ an ka wasabulon na kunungo yaasa ka se ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ kumakanw na. Mun de bala ka an ka lekɔlidenw ka faamuyali dɔgɔya an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Aw bisimila a ka kunnafoni kɛnɛ kan kabini sunkalo tile 21 i jira san 1440 an ka minisiriw olu kɔni y'u ka laadalasigi kɛ kunungo jumadon kabini mɛkalo tile 24 san 2019 sigi kɔnɔna na an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ tun bɛ yen nɔ Ali Kulibali ɲɛfɔli min sɔrɔ kisa kan an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali ministre bi laadalasigi min kɛ n'a bɛ kɛ araba jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a yɛrɛ ka yamaruyaw kɔnɔ n'a bɛ kɛ a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ la Kuluba a jirala k'a fɔ ko o laadalasigi ko o kɛla juma tɛmɛlen n'o bɛnna mɛkalo tile 24 san 2019 o de hukumu kɔnɔna na sa baaraw daminɛlen a jirala k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛma a kɔni ye tasibila a n'a ka ministre o ye sanga kelen ɲɔgɔnna tasibila kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye wasaden ma wasaden min ni u b'a wele ko Modi Jayi n'o fatula juma mɛkalo tile 24 san 2019 jamana ɲɛma o ye tasibila tɛmɛlen jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye fɛn min ye sangafo kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye ni maa masina ye n'o ye Modi Jayi ka ɲɔ a somaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma o de kɔfɛ o ye baara dɔw kɔni bila sen kan ka maa dɔw suganti fana ka se ka olu fana bila baara dɔw la ka sariya dɔw ta ani fɛn min ye ka kunnafoni dɔw fana kɔni lase maaw ma o de hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min ka baara ɲɛsinen don sɔrɔko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u b'a wele ko ministère de l'économie et des finances ni o yɛrɛ ɲɛma ye an ka ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé ye ale ka laɲini kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye baara min bɛ yen ni u kun b'a fɛ ka kɛ kucala ko a baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sigila sen kan o baara ti dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn min ye courant sira dɔ ni u b'a wele ko centrale solaire photovoltaïque de 25 mégawatts ni o kan ka jɔ kucala ni o tasumaso yɛrɛ bi kɛ sababu ye fɛn min ye ka tasuma kɔni di fiɲɛ kɔni fɛ a jirala k'a fɔ ko o baara bɛnɲɔgɔnya baaraw tɛmɛla Mali gouvernement ani fɛn min ye cakɛyɔrɔ min cɛ o cakɛyɔrɔ de u b'a wele ko ACS ERENA Africa Invest TSK a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye o ka baaraw o y'a jira k'a fɔ ko baara minnu kasabi min bɛna don ni baara la ko o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 23 miliyɔn 800 ani miliyɔn 8 bɔɲɔgɔnko kɔni ma wa a jirala fana k'a fɔ ko a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka sigi ka bɛɛ ban ka bɛn ni kalo 16 bɔɲɔgɔnko ye wa cakɛyɔrɔ in na daminɛ ka courant di fɛn min ye kalo 28 kɔni kɔnɔna na o ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ye courant ko gɛlɛya min bɛ kucala n'a lamini na ka se k'o ban cogoya min na ani courant ko ni a unité ni courant sɔngɔ kɔni kun ka ca kosɛbɛ ka se ka dɔ bɔ o la kucala sɔrɔda fo ka taa se fɛn min ye ko wɛrɛw ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔya o kɔfɛ sa a jirala k'a fɔ fana ko baara wɛrɛw kɔni o bilala sen kan o baara ti dɔwɛrɛ ye ni u b'a wele ko bas-fond dans le cercle de Yélémani lo numéro 3 o ti dɔwɛrɛ ye jisira min tɛmɛlen don n'u b'a wele ko fleuve Niger fɛn min ye Kayi kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana ka tɛmɛ Yélémani u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna cakɛ baara dɔw kɔni kɛ fɛn min ye o jisira in kɔni na yaasa jiko gɛlɛya min bɛ nin yɔrɔ masina in na ka se ka a jiko yɔrɔ gɛlɛya kɔni ba cogoya min na ani jisɔnniman fana na se ka sɔrɔ cogoya min na o kɔfɛ fana ka se ka ji kɔni ka se ka a lasago ka ɲɛ ka bɛn ni waati ye waati min ni u bɛ ka yɛlɛma ko kuma min fɔ waati ko la n'u ye changement climatique ye yaasa fɛn min ye ji lasagoli na se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o baara fana tɛmɛla fɛn min ye Mali gouvernement ani cakɛyɔrɔ minnu fana cɛ ni u b'a wele ko société internationale d'équipement et de travaux a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye o baara yɛrɛ kɛli a bi bɛn sefa wari miliyari 3 fɛn min ye miliyɔn 298 ka taa se 280 a n'a kunkanko fɛn kɔni ma o kɔfɛ sa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye baara dɔ fana bɛ yen ni o fana kɔni bilala sen kan ni u b'a wele ko projet de décret portant approbation de l'avènement numéro 1 marché numéro 00304 DGMP DSP 2017 o cakɛ bolo tɛ dɔwɛrɛ ye baara min kun kan ka kɛ fɛn min ye kabini waati jan Mali marabolo 6nan n'o ye Mopti ye ni o kun bi kan ka ɲɛsin fɛn min ma kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya jumɛn na maaw na se ka lakana cogoya jumɛn na fɛn min ye Mopti région kɔni kɔnɔ o de ko kun kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o baaraw fana tala ka di cakɛyɔrɔ min ma o b'a wele ko ADS santé suite ko o kan ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ wa a jirala k'a fɔ ko nin baara in bi boli fɛn min de kan fɛn min ye musolakaw ni u ye denwolomusow ye olu ka lakana bɛ se ka sabati cogoya min na ani u bɛ se ka furakɛ cogoya min na ani u bɛ min wele nazarakan na ko infanto juvénile o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye denmisɛnnin minnu bi fatu fɛn min ye san 5 walima san 5 duguma yaasa o bɛɛ lajɛlen na se ka bali cogoya min na ko o baaraw fana kan ka sigi fɛn min ye Mopti région kɔnɔ na o kɔfɛ sariya wɛrɛ kɔni t'a la o sariya ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye farafinna jɛkulu n'u u b'a wele ko union africaine ni o kɔni kun ye
lasigi min kɛ Kigali novembre kalo tile 29 Rwanda faba yɛrɛ kɔnɔ ni o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamana minnu bɛ yen ni u bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ u ka se ka kasabi dɔ kɔni di yaasa jɛkulu na se ka fɛn min ye a ka baaraw kɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ fɛn min ye jamana fɛn bɛ jɛkulu in na o bɛ min di o de ye fu ngɔri fila bɔɲɔgɔnko a jirala k'a fɔ ko o sariya dɔ kɔni ta la yaasa fɛn min ye Mali warimara bulo ni o ye bilise ye o na se ka kasabi in kɔni bɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ baasi kɔni ye ka ɲɛsin fɛn min ye jamana yɛrɛ ma o kɔfɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani keleya ani fɛn min ye jamana yɛrɛ cakɛlaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ni u b'a wele ko ministère du dialogue social ani du travail et de la fonction publique olu ka kuma kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye lakɔli karamɔgɔw kɔni ye u kun ye wulikajɔ min kɛ k'a fɔ ko ka ko dɔ ɲɛɲini fɛn min ye jamana ɲɛmaaw fɛ o y'a jira k'a fɔ ko sɔn kɛn bɛ u ma ni o ye ka se ka nisɔndiya kasabi dɔ kɔni fara u ka fɛn min ye saraw kɔni kan o jirala k'a fɔ ko a bɛ di maaw minnu ma o de ye lakɔliso camancɛ lakɔliso ka taa se fɛn min ye fo lakɔliso u bɛ min wele ko seconde cycle fo ka taa se lycéew ma ani ka taa se lakɔliso fɔlɔw première année ka taa se fɛn min ye lakɔliso joolow fana ma ko kasabi dɔ fara n'u bɛɛ lajɛlen ka sara kan ni u kun bɛ ka laɲini min kɛ u ka se ka o laɲiniw sabati cogoya min na wa yira jira fana na k'a fɔ ko sariya wɛrɛ ta la yaasa fɛn min ye lakɔli karamɔgɔw ye u bɛ san minnu kɛ baara kɔnɔna ka se ka o kɔni kɛ san ɲɛnama ye u bolo ani ni u tilala u na se ka u ka ɲɛnamaya kɔni kɛ nɔgɔya la cogoya min na ni u b'a wele ko plan de carrière des fonctionnaires ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ko o bɛɛ lajɛlen kɔni sigila sen kan minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye mɔni ani baganmara ka ko ɲɛnabɔli ma ni o b'a wele ko ministère de l'élevage et de la pêche olu kɔni ye fɛn min ye sariya sun min kun bɛ u bolo ni o sariya sun ni u b'a wele ko ordonnance numéro 10 033 PRM du 4 août 2010 n'a a sigila sen kan kabini u ti kalo tile 4 san 2010 ni o kɔni ɲɛsinnen don fɛn min ma o de ye ka se ka cakɛyɔrɔ dɔ kɔni sigi ni o kun ye cakɛyɔrɔ dɔ sigi yaasa fɛn min ye jɛgɛ minnu bɛ yen ni u bi mɔ Mali kɔnɔ ka se ka o mara ka ɲɛ cogoya min na ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen kɔni ko ni a ka baara kun ɲɛsin bɛ o ma a jirala k'a fɔ ko ni sariya sun in ko fiɲɛ dɔw b'a la ko o kɛn bɛ ka sariya sun wɛrɛ sigi sen kan yaasa fɛn min ye yɛlɛmana se ka don ni sariya sun in kɔni kɔnɔ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko sariyaw kɔnɔna u bɛ min wele ko exploitation des infrastructures o de tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ko dɔ sigi sen kan ka baara dɔ sigi sen kan u bɛ se ka boli fɛn min ye bagan mara ani jɛgɛ mɔni na ɲumanya la cogoya min na ani fo ka taa se fɛn min ye ka se ka minɛ minnu bɛ yen ka kan ka se ka mɔni kɔni kɛ nɔgɔya la ko o baaraw fana sigi sen kan fo ka taa se fɛn min ye maa minnu bɛ a baara kɔni kɛ jɛgɛmɔ bagan mara ka kalankɛw kun o na se ka a ɲuman kɔni kɛ cogoya min na o kɔfɛ fɛn min ye Mali minisiriw o kɔni ye maa dɔw suganti ka sɔrɔ ka baara kɔni kalifa olu kɔni na minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma olu ka chef de cabinet o kɛla colonel major Fangiba Ibrahima Kansayi ye conseiller technique o kɛla colonel Omaru Maïga directeur adjoint de la direction générale de la gendarmerie n'o ye gendarmerie ɲɛmaa ye o kɛla colonel Amadou Kamara ye directeur général adjoint du musée des armées o ti dɔwɛrɛ ye finitigiw ka fɛnkɔrɔw bi bila yɔrɔ min na o ɲɛmaa kɛla lieutenant colonel Kajatu Mama Traoré ye directeur adjoint des ateliers militaires centraux de Markala a jirala k'a fɔ ko o ɲɛmaa kɛla colonel Salim Bamba Konare directeur adjoint des transmissions et des télécommunications des armées minnu bɛ kunnafoniya kow di finitigiw ma o ɲɛmaa kɛla colonel Alassane Asseidou ye directeur adjoint de la direction des écoles militaires ɲɛmaa o kɛla colonel major Cheikh Tidjani Jara ye directeur adjoint du matériel des hydrocarbures et du transport des armées min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye finitigiw ka taji ko ani u ka minɛ minnu bɛ ta ka taa fan wɛrɛw fɛ o ɲɛmaa kɛla colonel major Sekou Kone ye inspecteur général adjoint des armées de service o kɛla colonel major Mamadou Konate u ka inspecteur général adjoint des armées et services o kɛla colonel major Mamadou Kone ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye jamana mara cɛbɔli kɔni ma n'u ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation olu ka chef de cabinet kɛla monsieur Amini Belko Maïga ye chargé de mission monsieur Mouro So monsieur Khalifa Sekou Traoré monsieur Modibo Bakari Traoré minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye jamana kɔnɔna lakanani ko ɲɛnabɔli ma n'u ye ministère de la sécurité et de la protection civile o conseil technique kɛla lieutenant colonel Abdoulaye Gariko inspecteur des chefs de service de sécurité et de protection civile o kɛla commissaire de police contrôleur général o kɛla Samba Keita ye minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye sanni feere ko ɲɛnabɔli ma n'u ye ministère de l'industrie et du commerce secrétaire général monsieur Adama Yaro Sidibé chef de cabinet monsieur Chaga Koulibaly chargé de mission madame Fatou Traoré monsieur Ousseini Touré monsieur Alassim Ak Ouma monsieur Maliki Mahaman monsieur Almoud Ak Ibrahim minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka seko ani dɔnko ko ɲɛnabɔli ma n'u ye ministère de la culture ye chargé de mission o kɛla madame Mariam Benikoro Traoré monsieur Gaussou Zerbo minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni ko ɲɛnabɔli ma n'u ye ministère de la
la communication. Chef de cabinet, M. Ousmane Bamba. Chargé de mission, M. Hassan Djombele, M. Alfusen Sidibé, M. Khalifa Kone. Au titre du ministère de l'économie numérique et de la prospective. Ministre Sominga Baranyeshine do premier économie numérique don croix ko nyanabolima. Kunafundi Srata Nasrafe. Chargé de mission, Oye M. Mohamed Doumbia. Au titre du ministère de la promotion, de l'investissement privé, des petites et moyennes entreprises et de l'entrepreneuriat national. Ministre Sominga Baranyeshine do femme kayere barakelo amanga ana afitini fokata se femme entrepreneuriat minu bi barasigu uiruye. Uluka ko nyanabolima. Au secrétaire général auquel M. Ibrahim Amaye, chef de cabinet auquel Madame Traoré Fatou Binta Diop, conseiller technique M. Oumar Ak Mohamadoun, M. Demba Tunkara, M. Boubacar Amadou Sissé. Ministre Semin Kabara Nyeshino do femye ka yelma kondo Mali chaka yorola ani Mali shariako fokata se ka gere femye jamana do la ka sega bara konke jamana do fait tugomna ni ubu wele ko ministère des réformes institutionnelles et des relations avec la société civile. Secrétaire général Oye M. Abraham Bengali, chef de cabinet M. Souri Ibrahim Traoré, conseiller technique M. Bayon Sempara, Madame Diara Christian Bessi Keita, M. Abouakar Tchekoura Konate, M. Soumaïla Beini Traoré, chargé de mission M. Bokar Sambaïda Sissé, Madame Diawara Adi Kanté, M. Djibril Sako, M. Magiraga Baidi. Ministre Sominga Baranyeshine do Malde Minubi Jamana Tungarange Okako Nyanabolima, nous Uba Weleko ministère des Maliens de l'extérieur, chef de cabinet M. Cheikh Oumar Koulibaly, ou chargé de mission M. Mamadou Lazare Traoré, Madame Sokonassa Douara, M. Abdoulaye Kamara. Ministre Sominga Baranyeshine do Sénéko Nyanabolima, ministère de l'agriculture, chef de cabinet M. Amar Aïdara, chargé de mission M. Mamadou Traoré, M. Lougaï Al-Mouloud, M. Boubacar Goro, M. Boubacar Diko. Ministre Sominga Baranyeshine do Femye Kalanko Nyanabolima, chef de cabinet Kela M. Lazare Tembeli. Ministre Sominga Baranyeshine do Femye Don Crow Nyanini Oko Konma ni Uba Weleko, ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Ministre Sominga Baranyeshine do Sanfe Kala Nyanaboli ani Femye Don Crow Nyanini Konma. Au directeur général Kela général de l'Institut Zayed sciences économiques et juridiques de Bamako. Auquel M. Abdul Kadri Issa Arbouna Maïga, recteur Université des lettres des sciences humaines de Bamako. M. Idrissa Soiba, recteur de l'Université des sciences sociales et de gestion de Bamako. Nido Yoruba Foko FSEC, Adjuralaka Foko, auquel M. Bala Djaraye, recteur de l'Université des sciences, des techniques et des technologies de Bamako. M. Wateni Diallo, ministre Sominga Baranyeshine do Bagamara ani Moniko Nyanabolima, conseiller technique auquel M. Madi Matene Keita, chargé de mission M. Amidou Traoré, M. Amadou Alassane Si, directeur national de pêche M. Nouhoum Berté, ministre Sominga Baranyeshine do Femye Mousso ani De ani Du Kako Nyanabolima, au chef de cabinet auquel M. Daniel Koulibaly, ministre Sominga Baranyeshine do Femye Duguba Kononsoko Nyanabolima, au chef de cabinet auquel M. Ahmed Tidjani Saïbou Sissé, ministre Sominga Baranyeshine do Femye Barako Nyanaboli Konma, nous Uba Weleko, ministère de l'emploi et de la promotion professionnelle, au chef de cabinet auquel M. Boniface Diallo, chargé de mission auquel Madame Traoré Claire Augustine Berté Koulibaly, des services économiques M. Demba Koulibaly, M. Salif Keita, M. Amadou Sidibé, M. Badara Ali Sankare, ministre Sominga Baranyeshine do Femye Sénéko Nyanabolima, ministre Nuka Baranyeshine do Femye Sénéko Nyanabolima, uluka secrétaire général, uluk aleka la nyini kononana ajralaka foko mado kon shugantila o yoro fanana, au chef de cabinet kela M. Issa N Traoré, conseiller technique M. Garantiki Traoré, ani M. Brahima Tangara, chargé de mission M. Moulay Didi Aïdara, ani M. Abdul Karim Traoré. Au kofe femye ministre so do konye kunafunya do dini femye ministre ukala sikin konana, o konye obolo nobla alaka ajraka foko ye la nyini minkeko o baro nabla singa, o ministre so minga Baranyeshine do femye Mali ani jamana wara ko Nyanaboli konma ni ale kunye la nyini ke kafo ka ko bela jele kon sigi singa politique strata nasrafe yasa femye jamana chamanje bolo lakana bali
gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya min ba a kɔnɔ ka se ka a gɛlɛyaw wuli cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o sigi kun kɔnɔna na o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o baaraw ko o na se ka sigi sen kan minisiriso min fana ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ɲɛnabɔli ma ni ale fana kun ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan yaasa dumunifɛn min bɛ yen ni a bɛ dun malidenw fɛ ka se ka a dumunifɛnw kɔni sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn n'a sɔrɔ dumunifɛn saniyaliw don cogoya min na walima ka a bɔ sira dɔw fɛ yaasa maaw ka lakana na se ka sabati ani u ye baara min fana sigi sen kan ni u b'a wele ko action 2000 ni u b'a wele ko plan d'action 2019-2028 u kan ka baara min kɛ o kɔnɔ yaasa fɛn min ye sɛnɛko na se ka ba sɔrɔ Mali kɔnɔ ani maaw na dumuni duman sɔrɔ cogoya min na ani dumuni ɲuman o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin sigi fana senfɛ sa fɛn min ye minisiriw ɲɛmaaw fo ka taa se jamana ɲɛmaa kɔni ma o y'a jira k'a fɔ o baaraw fana bɛ se ka bila sen kan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɔlɔsilen don maa min fɛ sa madame Sanogo Aminata Male officier de l'ordre national. Jɛkulu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma association sigida lakana olu kɔni y'u ka wulikajɔ sabanan kɛ kunungu kabini jumadon ye mais kalo tile 24 yaasa ko mun kɔni ye G5 jɛkulu ye k'a dagayɔrɔ kana kɛ Badalabugu kɔnɔna na ka d'a kan olu kɔni y'a jira ko ni o kɛra an ka faaba kɔni kɔnɔna na ko basigi ani keleya ko tɛna se k'a sabati Jamila Tarawele tun bɛ yen nɔ a ɲɛfɔli min sɔrɔ ko ka an ka jɛkulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin kɔni ye a siɲɛ sabanan ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma association sigida lakana u kɔni ka sitini kɛ ni o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka sigi karatatata walima nɛrɛkɛsɛ yɔrɔ la min ni a kan ka kɛ G5 Sahel kɔni dagayɔrɔ ye jɛkulu kɔni a jira k'a fɔ min kɔni ye nin dagayɔrɔ ye k'olu tɛ jɛn'a ye cogoya si la u ka taa kɛ Bamakɔ yɛrɛ faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni a falen bɛ adamadenw na fo ka taa se jamana nafasɔrɔ sira caman ma. Maliyɛnw aw dara n' aw ye bonya dangan kan kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye a ko ni aw ye ɲɛ ko la ou bien aw ye fɛn ye jamana in kɔnɔ min man ɲi walima min man d'aw ye n'aw m'a fɔ ɲɛ n tɛ yafa aw ma ne ye maliyɛnden yɛrɛ wolo de ye parce que anw bɛ yɔrɔ min na bi Badalabugu yan an sirannen don an ni la seconde kelen o seconde kelen min bɛ tɛmɛ anw jatigɛ ko de y'o ye parce que an t'a dɔn fɛn min bɛ seconde laban seconde kelen o kelen kɔfɛ ta min bɛ na o kɔfɛ an t'a dɔn min bɛ na latigɛ an ma o kɔnɔ fɛn fɛn G5 tɔgɔ bɛ fɔ a la anw t'o yɛrɛ de fɛ yan an t'o fɛ yan parce que olu bɛ ka mɔgɔ minnu ɲini o mɔgɔw fana bɛ k'olu de ɲini donc anw bɛ yɔrɔ min na anw ka lakana dankarilen don a la an danbe dankarilen don a la u yɛrɛ ka sariya sɛbɛn kɔnɔ a balilen don u ka sigi duguba kɔnɔ k'u bɛna dugubaw lakana o t'u ka baara ye an ka polisi n'an ka gendarmew olu bɛ se k'an ka duguba lakana Moti de bɛ Mali bɛɛ balo mɔni na sɛnɛ la bagan na mais a san joli ye nin ye depuis 2013 Motikaw dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ Moti musow tɛ se ka bɔ ka taa foro la ne tɛ u bɛ bi u kan k'u faga Moti bagan marala tɛ se ka bɔ n'a ka bagan ye k'a bɛ t'u yaala ne tɛ u bɛ bagan marala faga ka baganw bɛ yɛlɛma ka taa n'u ye kɔsa in na a kɛra Segu a ma mɛn u binna dugu dɔ kan sisan kɔngɔ de bɛ Mali la gɛlɛya de bɛ Mali la wa minnu ye nin fɛɛrɛ boloda u sago de ye ka kɔngɔ bila an na ni kɔngɔ y'an minɛ an fanga bɛ dɔgɔya n'an fanga dɔgɔyara u b'u sago sɔrɔ an na o tuma n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele a ka kɛ Ala kama an ye danaya min d'a kan ka kala fili a tɔgɔ la o danaya tatɔ o danaya dara ka don min a ye layidu min ta an ye a ka layidu in bɔ a sira fɛ. Ni ye nin jɛkulu in ka wulikajɔ ta k'a lajɛ i n'a fɔ u b'a fɔ cogoya min na n'i ye sigida in lajɛ a ka gɛlɛn i ka kɛlɛban jɛkulu bila nin yɔrɔ kofɔlen in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dantɛmɛwalew ani maamurutilenw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ nin maa kofɔlenw kɔ i n'a fɔ u b'u ɲini cogoya min na. G5 Sahel ko in an t'a contre la u ka ŋaniya ye mun ye ko ka na terrorisme kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔna na Mali ni a kɛrɛfɛ jamanaw ka se ka kisi terrorisme kɛbagaw n'o ye djihadistes ye olu ka kɔlɔlɔ ma an t'o si contre la mais ko in sigiyɔrɔ ka ta ka bɔ Sevare Mopti région kɔnɔna na Mopti région min bi n'o yɛrɛ kɛlen don kɛlɛ yɛrɛ dagayɔrɔ ye kɛlɛ yɛrɛ ka an bɛ se k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ mankan min bɛ gɛlɛya min bɛ Mopti région yɛrɛ kɔnɔna na bi a tɛ Mali yɛrɛ dugu wɛrɛ la donc an y'a ye k'a fɔ an bɛ kɛlɛ kɔnɔna na an bɛ crise in kɔnɔna na Mali ka nin gɛlɛya in kɔnɔna na depuis 2013 donc mankan bɛɛ tun bɛ ko Kidal mais bi bi in na an y'a ye a bɛ wagati bɔ sisan fagali min kɛra Mopti région kɔnɔ n'o ye Mali camancɛla fan ye compteli t'a ban don o don de an b'a mɛn mɔgɔ 20 fagara mɔgɔ 100 fagara mɔgɔ 30 fagara mɔgɔ 100 ni kɔ fagara mun kɛra Ogosagu kɔsa in na a ma dogo an si la donc k'a fɔ k'e bɛ na kɛlɛbolo b'e bolo ko mun b'o o ko ninnu kɛlɛ bon e ma se ka sigiyɔrɔ dagayɔrɔ foyi sɔrɔ la fo mɔgɔw camancɛ la yan nɔ Badalabugu
a ko in a bɛ mɔgɔw dabali ban a b'an bila an bɛ ɲininkali caman k'an yɛrɛ la an bɛ ɲininkali jumɛn k'an yɛrɛ la an b'an yɛrɛ ɲininka est-ce que aw bɛ yan nɔ pour que k'aw yɛrɛ de lakana wa aw bɛ yan pour que ka malidenw de lakana donc parce que ni ala k'an kisi an b'a fɔ ka d'a kan ni tiɲɛni ko a bɛ kɛ yan don o don a tiɲɛni barika bɛ se ka bonya fo k'a dama tɛmɛ parce que nin yɔrɔ kelen kɔfɛ yan juste ekɔlidenw ka campus de bɛ yan n'o ye ekɔlidenw siyɔrɔ ye u sunɔgɔyɔrɔ ye u ka kalankɛyɔrɔ ye o fana kɛrɛfɛla na station bɛ yan nɔ essence feere yɔrɔ o station b'an kɛrɛfɛ yan an ka énergie du Mali ani SOMAGEP olu yɛrɛ ka installation bɛ yan nɔ olu bɛɛ bɛ yan kɛrɛfɛ k'o fara du caman min du bahirika min yɛrɛ bɛ Badilabugu kɔnɔna na yan bi bi in na an bɛ se k'a fɔ Badilabugu a bɛ bonya ka taa fɛ de diɲɛ don o don jama de bɛ caya ka taa fɛ don o don de jama bɛ fara ɲɔgɔn jama bɛ caya ka taa fɛ jama fanga bɛ bonya don o don sigida kɔnɔna na donc vraiment a ka d'an ye Mali n'i ye Mali dugukolo jateminɛ Mali dugukolo a superficie a ka ca ni 1 million de kilomètres carrés vraiment Mali ka bon Mali ka bon fo k'a fɔ a ka bon yɔrɔ wɛrɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an b'u deli ala n'a kira kama n'u ma se ka solution min kɛ pour que Maliens ka se ka lafiya u kana na ni ko ye ko min bɛ se ka degun lase mɔgɔw ma. Baara caman de bɛ min bolodalen bɛ nin jɛkulu in bolo don n'a nata la. An kɛlen k'a mɛn k'u bɛna sigi yan nɔ an ye sɛbɛnfura dilan fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko pétition mɔgɔ ba yirika de ye o signé k'a fɔ k'u tɛ ninnu ka sigili fɛ yan. An y'a ye o ma fɛn kɛ an y'o ci mairie la k'o copie ci an ka faamaw bɛɛ ma o ma jaabi di min na an ye marche caman kɛ samedi o samedi an kun bɛ marcher ka na an sigi u dala yan nɔ je pense que o fɛnɛ ma ɲa an ye sitting kɛ sitting ɲa an bɛ bɔ ka na an sigi u dala an tɛ kɛlɛ kɛ tile 2 tile 3 an nana ye o si tɛ ka mago ɲa u nana ye ko sunkalo bɛ ka don an ka autorités y'an wele gouverneur y'an wele de ani an ka faama dama dama ka taa k'u bɛ taa an nɛgɛn k'an ka marche ninnu ɲɔngiri an y'o kɛ min na dɔrɔn sunkalo donna yɔrɔ min an nana sɔn min k'a fɔ ko u girinna ka n'u ka installation kɛ kosɛbɛ an y'o dɔn min na an ye huissier ci u ma o donna ka constat d'huissier kɛ k'a dɔn effectivement k'a fɔ k'u sigira min na nin ye sabanan de ye sunkalo kɔnɔ an ye sitting kɛ an b'an sigi u da la k'a yira k'a fɔ hali n'an bɛ sun na par exemple nin ye anw tile 2 de ye su 2 an bɛ yan nɔ an tɛ bɔ u da la mais ni ala sɔnna komi an y'a ye an ka faamaw tɛ ka mɛli kɛ fiyewu jeudi prochain n b'aw yɛrɛ informer o la alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka assemblée générale d'information kɛ donc ka mɔgɔw informer k'a fɔ ni seli tɛmɛna juma 2nan min bɛ na o ye anw dan ye an bɛna an fanga yira. G5 Sahel kɔni n'i ye a ta k'a lajɛ kɛlɛbanjɛkulu don ka kɛɲɛ ni dantɛmɛ wale ani banbanci wale kɛlɛli ma wa jamana 5 ka bolodiɲɔgɔnma waleyaw de bɛ a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina cɛncɛn bolo kan ni o bɛ tali kɛ Moritani jamana la anw ka jamana Burkina Faso Niger fo ka taa se Chad ma nka n'i ye nin kɛlɛbolo ka waleyaw ta k'a lajɛ a tɛ bɛn cogoya si la a ka sɔrɔ an ka jamana faba kɔnɔ bawo n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen ta k'a lajɛ olu ka kɛlɛbolo taabolo ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye min bɛ Bamako ni o ye Mali yɛrɛ faba ye ka ale yɛrɛ de kɔni bila degun na. Bɛɲɔgɔnya kuma mun ɲinina an ka jamana ɲɛmaa fɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yaasa bɛn keleya o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ o de ye hukumu kɔnɔna na an ka tungarakɛw ka jɛkulu bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ ɲɛmaaba ye Mohamed Sherifu Haidara ye olu kɔni taara an ka wasabulo la kunungo yaasa ka se ka taa kumakan dɔ ta ka wasabulo mɔgɔw sɛgɛrɛ mun na bɛn ani keleya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ a kɛnɛ kan Amadu Ɲamele ani Musa Jalo tun bɛ olu ye seereya mun sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini malidenw yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de y'a to baara kɔni kalifalen don Mali yɛrɛ wasabulon yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasabulon yɛrɛ kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko commission loi n'olu yɛrɛ ɲɛsilen don an ka sariya ko ma olu kɔni tun ye wele bila tungarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko conseil supérieur de la diaspora malienne ni a ɲɛmɔgɔba ye Mohamed Sherifu Haidara ye Mohamed Sherifu Haidara ani a nɔfɛ jama kunun ko kunnafonidilaw ka fara olu kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ wasabulon kɔnɔna na yanni baaraw kɔni ka daminɛ tasibila kɛra ka ɲɛsin Modidiaye ma ni Mali wasaden yɛrɛ tun don wa parti politique tɔnba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko URD o yiriba dɔ don ni ale yɛrɛ fatura kunun ko sɔgɔma tasibila kɔni kɛra ka ɲɛsin ale ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ Modidiaye la tasibila kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni ye nin barosigi yɛrɛ ta k'a lajɛ kumaw kɔni nana boli fɛn mun kan o de ye sigikafɔ min bolodalen don don
donna natalaw la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na CSDM maaw yɛrɛ ka hakilinata ye mun ye ka taa se jamana yɛrɛ sigikan yɛlɛmali an bɛ fɔ min ma ko révision constitutionnelle da nana don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ CSDM maaw u tilara ka na u da don kisa la min ye wasadenw yɛrɛ ka dɔ fara u ka waati yɛrɛ kuntagala kan a bɛ fɔ min ma ko prorogation du mandat de député da nana don nin bɛɛ lajɛlen na bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ tɛgɛnɔbila kɛra anw ni bamanci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ da nana don nin kisaw bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ u ka sigi kɔnɔna na a bɛ tile damadɔ bɔ an ka wasabulon ɲɛmaayasow u y'a ɲini commission de loi fɛ a ka hakili ɲini kɛ mɔgɔw fɛ a ka mɔgɔw lamɛn pour que jamanakuntigi ye dialogue min fɔ ni maliyɛnw bɛɛ kan ka taa sigi ka fɔ kɛ ka an ka to an ka taa sira kelen fɛ o yanni o sigi ka fɔ ninnu don cɛ an ka maliyɛnw ɲininka an y'a daminɛ an ye parti politique ɲɛmɔgɔw ɲininka an ye société civile fana ɲininka wulada in na an ni CSDM tun bɛ baro la n bɛ se k'a fɔ ko an ye an nimisi wasa yɔrɔ sɔrɔ baro in na baro in kɛra baro wasalen baro in kɛra baro min bɛ anw dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ u nana ni hakilinan caman ye hakilinan caman faso jɔli hakilinan caman u nana n'o ye hakili la an kan ka gafe min dilan n'o kan ka lase jamanakuntigi ma n'o kan ka se fɛn min ye an ka ministre gouvernement ɲɛmɔgɔ ma walasa bɛnkan ko in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ a bɛ se ka kɛ bɛnkunafan ye cogo min na o ka se ka sabati hakili la k'a fɔ an bɛ CSDM fo a ka hakilina ɲuman in na a ye gafe min d'an ma a gafe in a kɔnɔfɛn ka ca kosɛbɛ a kɔnɔfɛn nafama ka ca hakili la an bɛna fɛsɛfɛsɛ fɛn min ye sigikafɔ min bɛna kɛ a ka se ka place ɲɛnama sɔrɔ o kɔnɔ parce que an b'a dɔn hakilina min b'a kɔnɔ fasojɔ hakilina don o baro kelen kɔnɔ fana an y'a yira CSDM na k'a fɔ wasabulon hami ye fɛn min ye an ka tunkarankew ye olu fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ fɛn min ye an ka assemblée kɔnɔna la parce que n'olu fana nana wasabulon kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye jɔda min b'u la u ka se ka o hakilina fana baara o di faso ɲɛtagakow la faso jɔ kuma u fana da ka don o la parce que u jɔyɔrɔ ka bon faso jɔli la kosɛbɛ en tout cas an kɔni ye layidu taw ye ni an ka jamana sariya sunba kan ka yɛlɛma an bɛ hakilina fɔ bɛɛ lajɛlen na walasa u jɔyɔrɔ ka se ka bila fɛn min ye wasabulon kɔnɔna ye n'i y'a jateminɛ CSDM ye jɛkulu fɔlɔw ye sinon jɛkulu fɔlɔ ye min ye a laɲini k'a fɔ fɛn min ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka dɔ fara wasadenw ka waati bolodalen kan mɔgɔninfin i ka ko man i yɛrɛ bolo mɔgɔw de kan k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i ka kan n'a ye n'i ma kan n'a ye CSM y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan bi an bɛ fɛ ka yɛlɛma min fana don olu si tɛ se ka ɲa ni wasabulon tɛ yen donc olu hakili la wasabulon kan ka to yen dɔ kan ka fara waati bolodalen kan fo ka taa se wasaden kuraw tali ma anw hakili la ni olu y'o faamuyali sɔrɔ ni maliyɛn bɛɛ sera k'o faamuyali sɔrɔ anw fana ka baara ye min ye hakili la an bɛ k'o kɛ an n'o kɛ fana. Honorable Zoumana Sy ye lettre sɛbɛn ma ka kana an ka baro révision constitutionnelle ani dialogue politique ni dialogue social min bɛ sen na a président de la république y'a yamaruya a ye société civile ni parti politique ninnu bɛɛ wele ko kumaɲɔgɔnya ko hakililantɔ fɔ jamana lahaliya bɛ cogoya min na alors que an bɛ se ka kuma ka bɛn an b'a fɛ ka Mali ka kɛ fɛn min ye donc an nana o hukumu de kɔnɔ an ye proposition min kɛ an y'a d'u ma an hakilila kɔni o bɛ n'u ma an ye mun f'u ye ka fara o kan CSDM an de ye ɲininkali kɛ élection bannen ka mandat ka dɔ fara a kan parce que an tɛ se ka bɛn an tɛ se ka kuma lasigi ni an ka wasoden u t'u ka jɔyɔrɔ la donc n'o kɛra k'a fɔ k'u ka mandat bɛ ban juin ko min daminɛna sisan an ma ɲɛ sɔrɔ a la an famille bɛɛ ma k'a la fɔlɔ parce que u ma ban mɔgɔw welela ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ye ɲini an ka laɲini ye min ye u ka gouvernement ka sɔn ani parti politique ni parti société civile bɛɛ mandat député mandat min bɛ ban juin a ka repousser fo député kuraw mana sigi don min na o bɛ kɛ bɛɛ bɛ lafiya bɛɛ bɛ hakili bɛ sigi kuma min kan ka kɛ
faamuli min kan ka kɛ dialogue min kan ka kɛ o bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na donc an y'o de f'u ye a hakilila fana u y'a faamu fɛn sabanan ye filanan ye fɛn min ye o y'an ma ɲininka ni dialogue min b'a fɛ ka kumaɲɔgɔn min kan ka kɛ est-ce que Iyad Agali ni Amadou Koufa est-ce que an sɔnna ma u ka na ka an ka kuma an ka fuma oui an sɔnna parce que conférence internationale kɛra CSDM dɔrɔn de y'a fɔ ko Iyad Agali ni Amadou Koufa ka wele an ka kuma ɲɔgɔn ye fɔ an ye tiɲɛ fɔ de ɲɔgɔn ye mɔgɔ minnu b'a fɛ ka k'olu bila sen kan ka an jagoya a ko kɛli la n'u ka mɔgɔw minɛna u bɛ wari sara u bɛ kumu fɛ e mun na an tɛ kumu fɛ ko maliden de don an b'a fɛ ka maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka position mana kɛ foyi ye an mana foyi de kɛ n'an ko an bɛna sigi ka kuma an ye bɛɛ de wele ka kuma CSDM ka position de nin ye a fɛn sabanan ye fɛn min ye assemblée min kura min natɔ ye sarimasuma min yɛlɛmatɔ an b'a fɛ que CSDM diaspora malienne u ye député sɔrɔ a kɔnɔna na an kɔni ma se k'a faamu mɔgɔ minnu nana i b'a fɔ ko Sénégal kana an ka politique immigration pɔnam ta bi député dan duuru de b'u bolo député tɛ an bolo fɔlɔ donc ni saliyasunba b'o yɛlɛmana o ka kɛ droit constitutionnel ye tunkarankew bolo alors que an ye wasadon sɔrɔ an ka wasadon pɔlɔn na mun bɛ se k'an ka haminanko ta k'a ɲɛfɔ k'a faamu a ka bɛn yɔrɔ min na u b'a ɲini a ka dilan a ka bɛn donc a fɛn n'a ye fɛn min ye maliden fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u y'a dɔn k'a fɔ Mali lahalaya ye yɔrɔ min na gouvernement kelen tɛ se k'a dilan ministre kelen y'a dilan aw yɛrɛ y'a ye ministre 6 est-ce que premier ministre ko de don maliden y'a faamu k'a fɔ ko an ye lahalaya min na hali ni ye premier ministre 10 de kɛ ni maliden bɛɛ m'i jɔ k'a fɔ ko ne ka ko de don n kan ka se k'o kɛ fɛn min bi ye n'o ka gɛlɛn n'o ka gilin donc fɔ an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement nin dɛmɛ an bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka Mali dɛmɛ alors que an bɛ bɔ lahala min na pour que Mali yɛrɛ y'a ka programme sɔrɔ adamaden minnu bɛ an fɛ yan mɔgɔ 14 jamana 32 o de bɛ Mali kɔnɔ yan o duma an tɛ se k'o kɛ an yɛrɛ ye donc an y'a faamu k'a fɔ ko tant que ci ma fɔ ma ka kɛ ka bɛn ko kelen na Mali bɛ lahala min na an tɛna bɔ a la o de hukumu kɔnɔ an bɛ wele bila bɛɛ ma diaspora ye fɛn o fɛn u y'u ka famille wele mɔgɔ mɔgɔ bɛ tulo b'an na u bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma alors que Mali bɛ lahala kɔlɔlɔ min na an bɛ se ka bɔ a la cogoya min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ tunkarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min filɛ nin ni a bɛ f'a ma ko CSDM a sigira anw ka jamana kɔnɔna na a bɛ san 3 ka taa san 4 bɔɲɔgɔnko la n'i yɛrɛ jateminɛ kɛ an bɛ don min ko bi u bɛ jamana 40 ani jamana 7 de la malidenw kɔni sigilen bɛ yɔrɔ kofɔlen mun na n'i ye nin kumaɲɔgɔnya yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka wasadenw ani CSDM tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ kuma yɛrɛ kɛra wasa ye nin jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ bolo Zumananci Dunbiya ka taa se Mohamed Sherifa Aidara ma min ni u maa fila kɔni bɛɛ lajɛlen kelen don ka jigiya k'a fɔ donna natalaw la hɛrɛ kun dalen bɛ anw ka jamana kan sigi ka fɔ hukumu kɔnɔna na. Komi laadalakora arajo ɲɛta kanubaw n'an b'a fɔ ma club des amis de la arajo ɲɛta olu kɔni bɛ sunakari labɛn sunkalo kɔnɔna na juma o juma o hukumu de kɔnɔna na kunun o juma u ye sunakari belebele labɛn yaasa mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ sun b'u sɔrɔ ka sɔrɔ u ma se u ka so olu kɔni ka se ka sun tigɛ nɔgɔya la Ali Kulubali ale tun bɛ yen nɔ ani Salifu Ɲare an ka jɛ k'olu ka kunnafoniyaw lajɛ. Dugubila o ka fisa ni ladawuli ye o de hukumu kɔnɔna na sa kunungo n'o bɛnna juma ma mais kalo tile 24 fɛn min ye arajo ɲɛta terelakaw olu kɔni segila tuguni k'u ka suntigɛ ka se ka o labɛn maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan ani maa minnu bɛ yen sani u ka se u ka so u na se ka suntigɛ cogoya min na a waati yɛrɛ la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn min ye nin kɛnɛ in kan maa caman de kun bɛ a kɛnɛ kan maa minnu ye suntigɛ a yɔrɔw la wa fɛn min ye maa wɛrɛ kun bɛ yen ni o ye u b'a wele ko Rafa Alimami ale kɔni y'a jira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ nin ye nin baara ɲumanba ye silamɛya yɛrɛ ka ye cogo la an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. I b'a k'a fɔ cogo min na arajo ɲɛta a bɛ wagati bɔ an balimamuso dɔw faralen bɛ an kan ɲumankɛlaw la ani minnu bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin baaraba in na ka sababu kɛ an b'a dɔn Ala ka kaloba n'a donna ka ban dɔrɔn i mana fɛn o fɛn min k'a kɔnɔ a bɛɛ ye tɔnɔ bɔ sira Alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye sun dɔ dɛmɛ k'a ka sun tigɛ a ye sun min don o baraji ɲɔgɔn na Ala b'o d'i ma ka sɔrɔ Ala ma fɛn bɔ ale t'a la arajo ɲɛta dun sigilen bɛ yɔrɔ min na jama tɛmɛ sira de don mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bɔ baarayɔrɔ la u tɛ se ka so sɔrɔ fo ka se sun bɛ tigɛ k'u to sira la hakilina yɛrɛ taara o de kɔnɔ k'u dɛmɛ u ka se ka u ka suntigɛw kɛ u hakili sigilen ka sɔrɔ ka se so o tuma walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka o baraji sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na n'o tɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'olu y'a bila u kunna k'a fɔ ko dumuni ko de don donc dumuni bɛ n bolo so o bɛ tɛmɛ mais n'i y'a faamu k'a fɔ silamɛya ko de don
baraji ɲini de don o kuma a b'aw jɔ hali n'a kɛra tamaroden kelen k'o dun dɔrɔn ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ donc a tɛ kɛ baasi ye. O kɔfɛ maa wɛrɛw kun bi kɛnɛ kan denmisɛnninlakaw fo ka taa se fɛn min ye maabakɔrɔ dɔw ma olu bɛɛ kɔni y'u ka nisɔndiya kumaw kan nka u ye foliba de kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye denmisɛnninlaka minnu ka baara ye nin ye. Bon alhamdulillah n bɛ nin kɛnɛ kan nisɔndiyalenba don ka sababu kɛ n'i ye nin ye sirabada la kɛrɛnkɛrɛnya ma k'a ye jama hakɛ min bɛ k'i jɔ gidɔrɔnda la mobilitigi hakɛ min bɛ k'i jɔ sennamatigi hakɛ min bɛ k'i jɔ mɔgɔ hakɛ min nana ka na nin suntigɛ kunbɛn vraiment nin ye nisɔndiyaba ye ne bolo vraiment hali ni nin ko kun ma sigi sen kan a kun kan ka sigi sen ko maa sigira sen kan sisan mun kan ka kɛ a kan ka lajɛ ka jidi de sisan surtout an filɛ ka don waati min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya n'o ye tile tan laban ye vraiment ko ni kɛra sababu ye vraiment ka ɲuman kelen kɛ ale ɲuman bɛ doubler bon surtout ni bɛnna ni su kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye laturu kadiri su fana ye vraiment an b'a kalama vraiment baraji mbola a ka bon kosɛbɛ vraiment ni ye ko ɲɛnamaba de ye. Ni hakilina ɲumanba de ye parce que ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ bɛ sanfɛ bon ala kɛ n tɛmɛtɔ n bɛnna ni suntigɛ ye n nana n suntigɛ a nɔ ni a ka ɲi kojugu kojugu ninnu tigi ninnu minnu bɛ nin ko ninnu bɔ u sara bɛ ala de bolo walayi mɔgɔ si t'a dan dɔn ala kelen de b'a dɔn. Radio ɲɛta ye nin min kɛ ne alhamdulilayi an bɛ ala de deli ala ka ɲɔgɔnna caya jamana kɔnɔ an b'a ɲini silamɛw fɛ ani faamaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka radio ɲɛta ladege nin ko ninnu na. Radio ɲɛta terilaka denmisɛnninw minnu bɛ ka nin baara kɔni kɛ maaw bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko nin ye baara ɲumanba ye sunkaloba in kɔnɔ nin na kɛ sababu ye fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ko min bɛ ka ɲini mali kɔnɔ ani sigikafɔ ani ka don ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye ko nin bɛ ka o fana dɔw de sabati. Ka kɛ ni kalandenw olu kɔni ka faamuyali dɔgɔyali an bɛ don min na i n'a fɔ bi teleɲɛta olu kɔni sera mun ye karamɔgɔ dɔw ma yaasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o kisa kan Abdu Watara ani a ka jatala Salifu Ɲare olu ye ɲɛfɔli min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni kalanko kunnafoni ye denmisɛnninama minnu bɛ yen n'u u tɔgɔw bɛ sɛbɛn joona kalan na k'a sɔrɔ u si ma se minnu yɛrɛ si bɛ tali kɛ san 4 san 5 fo ka se san 5 tɛmɛlen kɔfɛ o bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye min bɛ dankari ni denmisɛnnin ninnu ka faamuyali kɔnɔna kalan kɔnɔna taalen ɲɛfɛ a yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye kalan yɛrɛ nege bɛ bɔ a caman na walima u ka faamuya kɔni a tɛ se ka lafasa ka kɛ o nɔ kan teleɲɛta kɔni ye fɛɛrɛw bila sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ lakɔlikaramɔgɔw dɔw yɔrɔ u ka o hakilinata fɔ denmisɛnninw bɛ n'u kɔnna ka don kalan kɔnɔna a bɛ gɛlɛya min se denmisɛnnin ninnu ma fo ka taa se lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ bɛ gɛlɛya min sɔrɔ ni denmisɛnninama ninnu ka ko kun kan. N'i ye denmisɛnnin tɔgɔ sɛbɛn joona école la alors a bɛ jouer denmisɛnninw ka niveau ko kan fɛngɛ na parce que non seulement ni monsieur ye leçon expliquer bi sini i bɛ se ka o question kelen poser o leçon kan u bɛ ɲinɛ a kɔ donc hakili ma se kosɛbɛ ka fɛnw explication mara ka se ka na o fɛn kelen di quoi u bɛ ɲinɛ a kɔ joona joona donc u bɛ jouer fɛn kan monsieur ka rendement kan classe kɔnɔ. Ka denmisɛnnin do école la joona a bɛ jouer denmisɛnnin hakili yɛrɛ kan plus ni denmisɛnnin yɛrɛ bɛ kalan bɛ taga ɲɛ hakili bɛ sɛgɛn mɔgɔ min donna joona école la ani mɔgɔ min ma don joona hali u ka faamuyali cogoya tɛ kelen mɔgɔ min donna joona o kunkolo bɛ sɛgɛn teliyala ka tɛmɛ mɔgɔ min ma don école la denmisɛnnin kan ka fa kulonkɛ de la so fɔlɔ n'a fara kulonkɛ la a kan ka sɔrɔ ka na école la ɔ denmisɛnnin min ma fa kulonkɛ la n'i nan'o don école la toujours ni monsieur bɛ ka explication minnu di monsieur bɛ ka ɲɛfɔli minnu kɛ a bɛ k'a kɔnɔ de ko toujours u bɛ kulonkɛ in de la donc a ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na o ye kulonkɛ in de ye donc kan ka to parents kan ka to denmisɛnninw ka fa min ye école den somɔgɔw kan ka to denmisɛnninw ka fa kulonkɛ la so fɔlɔ ka sɔrɔ ka na n'u ye école la u âge ka se 7 ans ma 7 ans ou bien 6 ans et demi o b'a sɔrɔ denmisɛnnin fara kulonkɛ la n'i nana n'a ye e min ye parent ye e bɛ lafiya maître bɛ lafiya mais n'i nana n'a ye joona a bɛ jouer denmisɛnnin yɛrɛ kan kosɛbɛ i n'a fɔ a ma san 5 sɔrɔ dɔw bɛ na ni den ye ka sɔrɔ hali a ma san 5 sɔrɔ 4 ans 6 mois olu camanba de bɛ yan dɔw yɛrɛ bɛ na sigi ban kan u sen tɛ dugumana sɔrɔ donc o n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ se lycée la yɔrɔ o yɔrɔ kalan bɛ nege bɔ denmisɛnnin na parce que a donna joona mɔgɔ min donna joona ani mɔgɔ min ma don joona est ce que olu bɛ se ka kɛ kelen ye ne kɔrɔbayalen ye n dege tobili la ani ne fitinin ko n ka dege donc plus ni bɛ taa a bɛ nege bɔ n na de donc denmisɛnnin min bɛ na joona kalan bɛ nege bɔ a la joona ka tɛmɛ min kɔrɔbayalen joona hali kilasi kɔnɔ i b'a jateminɛ minnu bɛ faamuyali kɛ joona o ye minnu âge ka kɔrɔ olu de bɛ faamuyali kɛ joona ka tɛmɛ fitinin ninnu kan fitinin ninnu i bɛ taa n'olu ye kulonkɛ sira de kan pour que olu ka se ka faamuya n'i taara n'olu ye sɛbɛ sira kan olu tɛ se ka sɛbɛ ye parce que olu bɛ hakili bɛ kulonkɛ de la toujours ne kɔni ni parents ye n faamuya kosɛbɛ an ka to denmisɛnninw ka fa kulonkɛ la so kosɛbɛ an ka sɔrɔ ka n'u don école la o de kɔni ka di ne ye. O waleya ninnu tɛmɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bilala sen kan k'a ɲini k'a dɔn ni denmisɛnninw kɔni kɔnna ka don kalan kɔnɔna na a bɛ gɛlɛyaba min lase u yɛrɛ ma u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ la. N bɛ fɛ ka min fɔ école somɔgɔw ye c'est à dire n'i ye den don kalan na joona a ka jugu den ma mun na
parce que ni den tagala joona kalan na tagalen ɲɛfɛ a hakili bɛ sɛgɛn kalan nege bɛ bɔ a la surtout n'a bɛnna mɛtiriw ma mɛtiri minnu n'u ka farin n'an b'a f'u ma ko rigueur b'u la a b'a to souvent denmisɛnnin dɔw yɛrɛ tɛ se kilasi kɔnɔ u bɛ bɔ so k'u bɛ taa école la u bɛ dan sira la donc nin bɛɛ parce que a tigi tagala joona kalan na a tɛ kalan nafa dɔn kosɛbɛ n bɛ filanan min fɔ écoleden n'a donna école la joona a caman bɛ yen u tɛ kalan laban n'u nana se ɲɛfɛ u bɛ sɛgɛn hali a dɔw bɛ se université la u bɛ jɔ sira la nin bɛɛ parce que hakili ma lamɔ ka bila kalan sira kan n'o bɔla yen parents caman bɛ u denw lataga école la joona ka sababuya kɛ parce que décision minnu nana ta kɔsa fɛ k'a fɔ ni écoleden sera san 18 ma ka sɔrɔ a ma DEF sɔrɔ n'u nana DEF sɔrɔ dɔrɔn o y'u ka kalan bannen ye or bi bi in na an bɛ jamana min kɔnɔ fantanw de ka ca ni fantanw ka ca jamana min kɔnɔ a ka gɛlɛn mɔgɔ min den n'a tola o condition na ni fa ma se ka moyen sɔrɔ ka inscrit écoleso wɛrɛ la comme privé ka taga bila kɛnyɛrɛye kalanso dɔ la ka se k'a ka kalan laban o tigilamɔgɔ laban bɛ kɛ sokɔnɔmɔgɔ ye n'a dun kɛra sokɔnɔmɔgɔ ye tagalen ɲɛfɛ a ma baara kalan a bɛ se ka fɛn ɲini baara min na tagalen ɲɛfɛ ani mansaw kumakan tɛna ɲɔgɔn ta n'a ni mansaw dun kumakan ma ɲɔgɔn ta a dɔw la dɔw bɛ dimi u bɛ so bila n'u ye so bila a bɛ se ka na ni tagabolo dɔw y'u la tagabolo min man ɲi donc n bɛ se k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna u k'a lajɛ bɛɛ tɛ se ka den lataga école la san 4 san 5 u ka ca duguba kɔnɔ de burusi kɔnɔna na den dɔw bɛ taga san 8 i bɛ taa sɔrɔ u bɛ kalan kɛ a ɲɛma fo kana se kilasi 9nan na u selen kilasi 9nan na o b'a sɔrɔ u si bɛ san 18 la donc u tɛ se ka orienter donc n'u ma orienter u n'u ka intelligence bɛ bɔ k'u sigi u tɛ fɛn kɛ u yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ n ka kalan yɛrɛ ma fɛn ɲa o de y'a to caman b'a fɔ k'i bɛ se ka kɛ fɛn ye k'a sɔrɔ i ma kalan foyi tɛ o parce que minnu yɛrɛ bɛ bɔ ni diplôme ye olu yɛrɛ tɛ ka baara sɔrɔ ka kɛ fɛn o kuma tɛ minnu donna u ka kalan diya la u nana barrière sɔrɔ u ɲɛ barrière min y'u bali ka kalan continuer donc a bɛ kɛ sababu ye kalan nege yɛrɛ bɛ bɔ denmisɛnninw na hali ni tagal'u don école la u tɛ se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye. kalan kɔni diya ye i hakili mana se kalan diya ye ni si waati sera nka ni denmisɛnninw kɔnna ka don kalan kɔnɔna a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye u ma fo ka taa se u ka lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ma i bɛ denmisɛnnin caman ye bi u kɔni bɛ don kalan na joona ka yira k'a fɔ masaw b'a fɔ ko a nɛn ka di a bɛ se kuma na nka taalen ɲɛfɛ a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye u ma barisa kuma min bɛ taa fɔ denmisɛnnin ninnu ye a dɔw la kuma ninnu bɛ bonya u hakili ma a daminɛ na i b'a ye a ka d'u ye u b'a kɛ kulonkɛ ni dɔnkili ye nka taalen ɲɛfɛ a bɛ dankari u ka faamuya ni u ka hakili yɛrɛ kan ka kɛɲɛ o waleya ninnu nɔ kan welewelekan kɔni bɛ bila ka di denmansa bɛɛ lajɛlen ma u k'a lajɛ denmisɛnninw ka don kalan kɔnɔna a kɛra lakɔli kalan ye a kɛra madarasa kalan ye ni denmisɛnnin si ye san 7 sɔrɔ n'u donna kalan na o bɛ kɛ sabababa ye ka faamuyali kɛ o waleya ninnu bɛ sinsin fo ka taa kɛ kalan kɔni ja bɛ to a tigi la taalen ɲɛfɛ nka ni denmisɛnninw kɔnna ka don kalan na a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye u ma taalen ɲɛfɛ a dɔw bɛ u bɛ dɛsɛ examen kilasiw la n'o ye ɲɔda kilasiw ye i n'a fɔ kilasi 9nan fo ka taa se kilasi 12nan ma a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'u sera ka tɛmɛ kilasi 9nan ni 12nan ka taalen ɲɛfɛ n'u sera sanfɛ kalansow la kuma min bɛ taa f'u ye ani hakilina kura min bɛ taa f'u ye o bɛ bonya u hakili ma o bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ni denmisɛnnin caman yɛrɛ bɛ u b'u sen bɔ kalan kɔnɔna an bɛ welewelekan bila ka di denmansa bɛɛ lajɛlen ma a k'a to denmisɛnninw n'u siw sera san 7 ma walima san 6 ani kɔ k'u don kalan na o bɛ se ka kɛ sabababa ye u ka faamuya bɛ se ka faamuya ani u hakili bɛ se ka basigi kalan bɛ se ka jɔ ye ani u ka kalan o bɛ se ka ala fasa k'a bila ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ hakilina ɲuman an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ ni seereya ninnu na. I komi laadalako la mɛ kalo tile 25 o kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Afriki yɛrɛ tɔgɔ la o hukumu kɔnɔna na mun kɔni ye Afriki yɛrɛ jɛkulu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Union Africaine ale sigira cogoya jumɛn na don n'a nataw an bɛna walawalali caman di aw ma o kisa kan an ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Centrafrique kunnafoniw na a bɛ komi basigi dɔɔni bɛ ka don u ka kow la sabu wagati laban ninnu na wulikajɔ dɔw kɔni kɛra u fɛ yen nɔ ni maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko o wulikajɔ kɔni ye banbancijɛkulu dɔw minnu ni olu bɛ wele ko 3R ko olu de kɔni nɔ ye o ye o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye a bɛ taa se jamana kɔnɔden maa 34 bɔɲɔgɔnko ma minnu ni olu bɔnɛla u ni na ninnu kɔni kɛra kunnafoni ye ni olu bɔra diɲɛ sereginaani yɛrɛ tɔnba ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Centrafrique n'u b'u wele ko MINUSCA olu kɔni ye ni kunnafoni ninnu cari arabadon ni waleya ninnu kɔni
kɔni kɛlen bɛn ale ni basigi kuma min kɔni kan ka kɛ kartunkaw fɛ yen nɔ a kɔni kɛra sababu ye k'o kow ye woyaba o wagati kelen na u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tun y'a yira ko tile 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la maa minnu ni olu de kɛra ni waleya jugu kɛbaga ye k'u bɛna fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa bolo bɛ se ka kɛ o tigilamɔgɔw la cogoya min na Ismail Sergi ni ale ye bɛn ale ni lakana kɔni jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye farafinna tilebinfɛ bolo fɛ wa maa dɔ fɛnɛ maa min ni ale kɔni ye bɛn ni basigi kuma min bɛ ka fɔ o maa dɔ fɛnɛ don ale kɔni de ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jumadon ka se ka kuma RFI yɛrɛ radio so kan yaasa k'a yira maaw la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye 3R maaw ye ni o ye banbanci jɛkulu dɔw ye ko wagati laban ninnu na k'u bɛna fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu ye ni waleya jugu kɛ ko ka olu maaw yira kɛnɛ kan o kuma ninnu kɔni kɛra sababu ye ni mankan kɔni dara dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu ninnu maa ninnu kɔni fɛ o y'a sɔrɔ tile 2 bɔɲɔgɔnko tɛmɛlen banbanci jɛkulu 3R maa ninnu olu ka kumada kɔni kun bɔra ka a yira k'a fɔ ko waleya mun kɛlen filɛ nin ye ko olu kɔni tɛ cogoya foyi dɔn ni waleya la ko wa ko olu ka maa si tɛ yen nɔ min n'u y'o nin kɛ ko n'i y'a mɛn olu kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko karisa de y'a kɛ ko y'a sɔrɔ k'u b'a kalama k'olu kɔni tɛ foyi kalama nin ko in na jumadon kibaruya wɛrɛw bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye General Siyo ale y'a yira k'a fɔ ko ni jɛkulu ninnu maa ninnu kɔni ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ ko o kɔni tun ye maa dɔw bila ka taga kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa baara dɔw kɛ ko o baaraw kɔnɔna la ka a bɛ komi ni banbanci jɛkulu maa 3 bɔɲɔgɔnko kɔni de wulila ka nin waleya kɛ ka sɔrɔ maa si mɛ u bila la nka u ye fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛ selekina tɔnba ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ ni o ye MINUSCA ye nin kɔni maa 3 kɔni bilala olu ka bolo kan wa fɛn min ye Centrafrique yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni labɔra a kalama o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛra u fɛ yen nɔ kunungo jɛtew la u kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko a bɛ caya ni maa 34 bɔɲɔgɔnko ye minnu bɔnɛla u ni na nka kunnafoniya wɛrɛw kɔni bɔra jɛkulu ɲininikɛ jɛkulu dɔ wɛrɛw fɛ minnu y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko a kɔni maa minnu bɔnɛla u ni na ko o bɛ caya hali ni maa 50 bɔɲɔgɔnko ye PAOA yɛrɛ marabolo ɲɛmaaba ni o tɔgɔ ye ko Lucien Bayikoto ale kɔni ye maa ye maa min ni wagati laban ninnu na a ye wulikajɔ kɛ ka taa bankikaw fɛ yen nɔ ni o y'u ka faaba kɔnɔna ye nka a ko k'a bɛna fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka segin PAOA yɛrɛ mara la cogoya min na maa minnu ni olu bɔnɛla u ni na a bɛ se ka taa tasibila ni duwawudon kɛ cogo min na maa minnu bɔnɛla u ni na olu somɔgɔw ye Algérie jamana kunnafoniw na ikomi aw bɛɛ b'a kalama cogoya min na Algérie jamanadenw ka laɲini sabatibaliya kama juma o juma olu kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ bolo da o hukumu kɔnɔna na kunungo jumadon ka bɛn ni mɛ kalo tile 24 ye a jirala k'a fɔ ko Algérie jamanadenw kɔni bɔra kosɛbɛ i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa mun kɔni ye u ka kalafili mun bɛna kɛ juillet kalo tile 4 ko a ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka da ka olu kɔni tɛ fɛ mɔgɔ minnu kɔni bɛ mara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko kalafili ka kɛ k'olu t'u ka mara kɔnɔna na k'olu dalen to o tigilamɔgɔw la ani mun y'u ka lakana tigilamaw ka ɲɛmaa dɔ ye n'o ye Ahmed Gadi Sala n'ale yɛrɛ chef d'état-major ye Algérie jamana kɔnɔna na k'o fana ka bɔ a jɔyɔrɔ la k'a k'u ka lakana fini ɲɛmaaya bila ka da ka wulikajɔkɛla ninnu kɔni y'a jira ko Ahmed Gadi Sala k'a b'a yɛrɛ kɛ i m'a fɔ mɔgɔ min kɔni bɛ yen nɔ ni ka jamanadenw kɔni kisi ka sɔrɔ la a yɛrɛ de b'a ɲini a ka lakana tigilamɔgɔ fɛ k'u ka dankari kɛ wulikajɔkɛla ninnu na o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman kɔni bɛ bana wulikajɔ senfɛ fo dɔw yɛrɛ kɔni fatura Algérie kunnafonidilaw olu kɔni y'a jira ko kunungo wulikajɔ mun kɔni kɛra Algérie kɔnɔna na ko wulikajɔkɛla maa caman kɔni minɛna ni ka t'u don kaso la mɔgɔ caman fana bɛ yen lakana tigilamaw ye olu fiyɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ maramafɛn tɛ olu bolo u ye dɔw kɔni ka magoɲɛminɛw fana minɛ u la wa fana ko Algérie fan dɔw fana fɛ sira dɔw kɔni datugura wulikajɔkɛlaw ye ko wulikajɔ ma se ka bɔ a sira ma ko nka mun kɔni ye Algérie faaba kɔnɔna yɛrɛ ko wulikajɔ kɛra a ɲɛma hali n'a sɔrɔ la lakana tigilamaw kɔni kun cɛsirilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya polisilakaw ani gendarmew u kɔni kɛlen don k'u ka bolimafɛnw bila sira fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se maramafɛn caman tun b'u bolo yaasa mun kɔni ye wulikajɔ kɛbaa ninnu ye u ka se ka sira u ka wulikajɔ in dan sira la nka o bɛɛ n'a ta Algérie faaba kɔni kɔnɔna na wulikajɔ in kɛra a sira ma Togo jamana kunnafoniw na adamadenw ka hakɛ sabati jɛkulu bɛ yen nɔ olu kɔni y'u ka kalo 8 jateminɛw bɔ Togo kunkanko kan o kalo 8 jateminɛ yɛrɛ kɔni sɛbɛn taara jɔ fo page 35 bɔɲɔngo la o hukumu de kɔnɔna na ni jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Celeste Agbogaye ale kɔni y'a jira ko dankari kelen don Togo jamanadenw ka hakɛ caman de la mun b'i tali kɛ ko wulikajɔ kɔni tɛ se ka kɛ Togo jamana kɔnɔ ko wa ko ni wulikajɔ mun kɔni kɛra jamanadenw fɛ Togo kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔkɛla ninnu bɛ minɛ ka taga u don
kaso la n'an b'a fɔ ma ko garde à vue ko garde à vue yɛrɛ kɔnɔna na ko tɔɔrɔ modèle bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ do o kan ko kɔni bɛ dankari kɛ Togo jamanadenw ka hakɛ dɔ kɔnɔna a tilala k'a sɛbɛntigiya k'olu ye ni jateminɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togo région 5 de kɔnɔna na wa k'olu ka ni kalo 8 jateminɛ kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ k'u bagara mɔgɔ 5 bɔɲɔgɔnko de ma ni k'u bɔnɛw ni na mɔgɔ 5 yɛrɛ na ko mɔgɔ 1 tun b'a la k'o kun ye denmisɛnnin ye ko mun kɔni ye suyɛni binganikɛ wale fo ka taa se ka mɔgɔw kɔni bololaminɛw tiɲɛ Togo kɔnɔna na k'o waleyɛn kɔni cayalen do Togo k'o fana ti bɛn adamadenw ka hakɛ sariyaw kɔnɔna na ni jɛkulu mɔgɔ ninnu tilala kɔni k'a jira u ka sɛbɛn kɔnɔna na k'olu b'u tɛgɛ ɲɛsi Togo lakana tigilamaw de ma fo ka taa se Togo préfɛtw ani a gouvernɛrw ma ka daa ka k'olu de nɔ bɛ ni waleya jugu in bɛɛ lajɛlen na ko mun ye lakana tigilamaw ye ko yor'olu ka jamanadenw lakana k'olu kɔni bala k'u yɛrɛ ka sariya de boli jamanadenw kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ mulu kɔni ye kiiribulo ɲɛmaw ye mulu bɛ Togo yɛrɛ togodalaw la k'olu bɛ kiiri tigɛ u yɛrɛ kunma de k'u ti kiiri tigɛ ni sariya foyi ye k'u b'a lajɛ dɔrɔn ni wari bɛ mɔgɔ min kun ni sɛbɛn mɔgɔ min ye k'u kɔni bɛ kiiri tigɛ ka kiiri daja o tigilamɔgɔ la wa k'o bɛɛ n'a ta ko marabaw sigilen do k'u ɲɛ bɛ o bɛɛ la ko marabaw tala ka se ka kuma wa fana k'u tala k'a ɲini yɛrɛ yaasa u ka se ka jaabi jɔlen kɔni sɔrɔ ni ŋanamu ko mulu bala ka kɛ Togo jamana kɔnɔna na I n'a fɔ a bɛ fɔ an fɛ todunkan na cogo min na an ka taa a laban kɔni ye boli ye ni ye dunu golobatɔla ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don a diɲɛ setigi jamanaba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko anglɛw ka jamana i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na an tun ye an da don u ka kibaruyaw la yan nɔ ka ɲɛfɔli kɛ anglɛw yɛrɛ ka premier ministre n'o ye ga marabolo yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye musolaka don ni a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Theresa May a kɔni ye walan sɛmɛ kunun ko ka sababu kɛ gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaba in kan nin waati laban na n'o de ye ka fɔ Brexit o de ye k'a fɔ anglais yɛrɛ ka jamana u bɛ se k'u yɛrɛ sama cogo min na ka bɔ l'union européenne yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuluba kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko Brexit o waleya minnu kɔni bolodalen filɛ nin ye anglais yɛrɛ ka jamana kan gɛlɛyaba de tun b'a la bari anglais jamana yɛrɛ ka maa dɔw kɔni sɔnnen don nin hakilina ma wa maa dɔw yɛrɛ ma sɔn a hakilina ma cogo si la kunun ko anglais kɔni ka wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Theresa May ye ale kɔni ye walan sɛbɛn nka n'i ye walan sɛbɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ a kuma kɔni cayalen don diɲɛ yɛrɛ bunakun kan irisiw kɔni ka jamana o kɔni kan bɔ k'a fɔ a kɔni sɛbɛkɔrɔ jara olu ye bari irisiw yɛrɛ ka jamana kan u ka kumalasela min kɔni sigilen don u ka minisiriso kɔnɔ min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw kunna ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Maria Zakharova ale kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Theresa May kɔni wulili min filɛ nin ye a kɔni jara olu ye bari olu yɛrɛ ka faamuyali cogo la irisiw ka jamana ni anglais ka jamana gɛlɛyaba de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban na ka sababu kɛ ni musolaka kofɔlen n'o ye Theresa May yɛrɛ irisiw kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔso ni an b'a fɔ ma ko Kremlin ni ale yɛrɛ kumalasela Dmitry Peskov ale kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba de tun bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati laban ninnu na n'o ye irisiw yɛrɛ ka jamana ye ka taa se anglais ka jamana ma o ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛ ni ye irisiw yɛrɛ ka maa dɔ ta k'a lajɛ min kɔni tun na bɛ bɔ Angleterre yɛrɛ jamana kan nka ale kɔni tun bɔnɛna ani na san 2018 yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛyaba don nin jamana kofɔlen fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Dmitry Peskov ka ɲɛfɔcogo la nin kɔni bɛna kɛ sababu ye Theresa May kɔni wulili min filɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la nin min bɛna to irisiw yɛrɛ ka jamana ani Angleterre jamana u yɛrɛ bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na fɛn min ye Theresa May yɛrɛ nɔrɔ bilali ye sigi kɔni kelen don k'o baara kɔnɔ yanni juillet kalo yɛrɛ tile 20 cɛ a yirala k'a fɔ Boris Johnson ni ale yɛrɛ ministre kɔrɔ min tun sigilen don Angleterre yɛrɛ jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔli ko kunna a ka ca la k'a fɔ ale de kɔni bɛna bila Theresa May nɔ la Boris Johnson min ni ale kɔni ka hakilinata yɛrɛ bɛɛ lajɛlen anglais yɛrɛ bɛ se k'i sama ka bɔ l'union européenne yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan kuluba yɛrɛ kɔnɔna na cogo min Ni ne ye kunnafoniya ye teleɲɛta ɲɛmaso ye mun sɔrɔ k'o da aw tulo kan an bɛ dugawu de kɛ samiya min bala ka don ala ka sanji hɛrɛma k'o nati an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ aw ma aw k'an bɛ sini ala ka sini yir'an na